Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jubu bomori tenya wele la fala ka chideme. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي على تنوكا بركدا كسالي كدولا سون حرمكا نوي على كراباي كسي أني نما باكا أنا سمغو بلا جيلي أني ماو مادي يوتكو نيافو كتا جودون سي على كانين أو بي وجمكولو سانوميفي biwajulu keneka ni anye bamako korofina ndolanchi tere baka komin enkonnana ka bemekalu aletleta ani kelema sambafla ani muga ani nani ka keini anfa anan karamwa sayyidi Usman Madan Haidra ale bangeli sankumbe nobebe le 12 la date do sangosa Jamiatul Ansardin International Fadi ubeni kene bayin sigi sufe nika alatanu ka ala barkada ala min sona ka ninche bayin di ama Cheba min nana jiyan kanali kama cheba min nana isenda a moke senda yorola moke ka sabali moke ka munyu moke ka funisireya moke ka chefarinya moke ka hina la sona ka befra ɲɔgɔn kan ka di cheba min ma o de a Sayyid Sherif Usman Madan Haidra ka kɛɲini o ye baara kunfɔlɔw ni filana an kun ye o bɛɛ lajɛlen yira aw la ka tɛmɛ nka kɛrɛnkɛrɛnyala nin sigida in na karamɔgɔ ka laseli an bɛna o de yira aw la kumakɛlaw ka kumaw bɛɛ bannen tumana min na an fana karamɔgɔ Sayyid Sherif Usman Madan Haidra a ye laseli min k'a kɛnɛ kan ka bɛn mɛkalo tile 11 ma san 2024 an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ min sharri shaitani la'in rajim bismillahi rahmanir rahim وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين آمين آمين وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أسلموا نعم suinani kenenka ambanga foli nyesi nam alama sigatala ka ala fo ka wole nyandon ka barkada ka nema nyini kira kundigiye ana so dingo sanmo nam ana ka sahaba nyumo an ka foli ɲɛsin nabaga bɛɛ ma maa o maa y'a ka baara bila ka na nin kɛnɛ in kan an ka foli bi bɛɛ bɛɛ sara bɛ ala de bolo an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ in labɛnna an ka denmisɛnnin dɔw fɛ n'o ye bɔnɲini ninnu ye ani LB Bashir ka taa se Ali Silviyo ma ani Baba Damelen olu de ye nin ko in labɛn u ka ca mais u b'a labɛn don min na u ka jan bi la ala ye seere ye n y'a f'u ye n ko a ka ɲi u tun bɛna don kɛ ka théâtre-ninw bɔ ani bi ka jan u sara bɛ ala bolo fɔ biro yɛrɛ nana ta k'a fara u ka baara kan kanuɲɔgɔnw ni dɛmɛbaw fana farala kan ka ko bonya ko a ye dara bangeni kunbɛn ko ka ala fo k'a barika da an b'u fo u ka nin ŋaniya ɲuman in na nka ŋaniya in daminɛna cogo min na an y'a dɔn ala y'a bolo don a la se bɛ ala min ye sabu
ni ŋaniya ka ɲi dɔrɔn ala b'a bolo don a la hali ni ŋaniyatigi ye kafiri ye mɔgɔw ma se ka nin de fila bɔ ɲɔgɔn na silamɛw ani kafiriw kafiriw ye ala ka jɔnw de ye a mago b'u la n'a mago t'u la u t'i si yan e fana ko i ye ala ka jɔn de ye i ala ka jɔn de fana ye e kun ye silamɛ ye i ka silamɛya y'i kungo ye kafiri ka kafiriya y'a kungo ye lahara a b'i juge mais ala ko silamɛw a ye mɔgɔw bilasira a ye sira ɲuman yira mɔgɔw la tari kunnandi na caya mais a ma fɔ a ye mɔgɔw neni a ma fɔ a ye mɔgɔw dɔgɔya fɛn o fɛn ka ɲi ala b'a bolo don a la ala bolo donna na o kɛnɛ in kan yan an bɛ dɔngɔnɔw fo an bɛ dɔngɔnɔw fo dɔngɔnɔw u ye nin ko in ta k'u disi la n'a waati sera min bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna kɛnɛ kan o de ye u bɛ min kɛ ko senta n'o ye baarita ye anw fɛ Segu an ko baarita olu ko senta u bɛna o kɛ bɛɛ ɲɛna ka bɛɛ nisɔndiya parce que o y'olu ka dɔngɔnɔ yɔrɔ ɲɛnajɛ kɔrɔw de ye n'o ye baarita ye u bɛn'o yira an na kɛnɛ kan mais min bɛ gundo la fanda hakɛ min talen d'u fɛ san o san ni nin waati in sera o fanda bɛɛ de bɛ nisɔndiya fo ka taa nin waati in tɛmɛ dɔngɔnɔw bɛ taa hɛrɛ de kɛ mɔgɔw y'u ka so a ye fɔ nin de ma ko ala mɔgɔ ala mɔgɔ bɛ nin de la k'i ɲɔgɔnna lafiya ka hɛrɛ don i ɲɔgɔnna fɛ yen silamɛya yɛrɛ nana nin de kama ni nin bɔra la dɔrɔn diinɛ ko tɛ yen bilen nkalon don nkalonfin n b'o fɔ a ye don o don an bɛ se ala ma a bɛ n'a ye mais yan'an ka se a bɛ n'a ye ni hinɛ ni ɲumanya tɛ diinɛ ye nkalon de ye nkalon hali n'a sɔrɔla anw y'a bɔ an ta la kira n'a nana sallallahu alaihi wasallam an ka kira ni nin de nana dɛ hinɛ ni makari ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ k'a ka balimaya dilan ka mɔgɔ jigi tugu i ni min tɛ fa la tɛ ba la a ye fɔ nin de ma diinɛ n b'a fɔ n denkɛ ye Mukhtar Hashim denw ka ca nka an tɛ siga min na ale y'a fa den yɛrɛ ye Hashim den don Hashim den don munna a fa kɛra mɔgɔw fɛ wurudi tɛ se ka fɔ olu ye a fa y'u kanu ka jɛ n'u ye fo ka taa sa u ma fara Hashim Sheikh Hashim wurudi bɛ n bolo tɛ dɛ olu yɛrɛ wurudi tɛ se ka f'u ye yɛrɛ nin fa y'u mara fo ka taa sa a kɛra an bɛ ɲɛna tilegan in na a ma mɛn o sisan ne y'o den fana ko a ti maa kɛlɛ ko ni wurudi t'i bolo u m'a faamu bɛɛ n'i ka faamu don wurudi ko la n'o tɛ an ka wuruditigiya ka kuca ka kɔrɔ a caman wololi ye 81 yani n ka se yen mɔgɔ fɔlɔ min ye wurudi di anw ma o ye Sharif Muhamadu Hayidara ye Sɛgɛla ne yɛrɛ wolofa sara 11 de kan ne wolofa sara 11 de kan Sharifu Muhamadu Hayidara ka wurudi dile kɔ mɔgɔw bɛna ne nɔfɛ wurudi di yan ne tun bɛ Moti de
ni mɔgɔw nana wurudi diya comme o fɛn tɛ n b'u ta ka taa n'u ye Ginjo alimami fɛ yen Ginjo alimami bi wurudi d'u ma a cayara min kɛ Ginjo alimami ko sirifikɛ nin ye aw de ta ye n y'i nommé wurudi di mɔgɔw ma o kɛra en 81 an filɛ o san 40 ani san 3 la o y'a sɔrɔ a dɔw ma wolo o kɔfɛ El Jazair Algérie Jean Tiani mɔden dɔw bɔra yen ka na ne fɛ Bamakɔ yan u nana tile fɛ seko ye min ye a don an ye o kɛ an ye baro kɛ u ko ma yala wurudi bɛ ne bolo wa n ko n ko kaminanw ka dɔgɔ a ko bɔn n bɛ nin fara a kan wurudi di mɔgɔw ma a ko n bɛ tila ka papiye dilan k'a d'i ma n'o ye silisila ye o ka k'i ka seereya ye o bɔra Algérie Jean Tiani mɔden dɔ don mais o tɛ Ginjo alimami ta tɛ Siri Madu ta tɛ ne bɛ baara kɛ ni Ala cɛ ni n yɛrɛ ŋaniya ni n ka faamu de ye mais n bɛ fɛ ka kangari min da Tijaniya kura mɔgɔw ye u ka Jean Tiani to a cogo la u kana ka taabolo nangari u kana k'a ka taabolo jugu ye n'o tɛ Ala ka danga b'u kan Jean Tiani ka danga b'u kan ka Tijaniya kɛ hasidi diinɛ ye n'a tɛ maa min bolo hali n'o ko la ilaha illallah Muhammadu Rasululahi ko i ka ban o la Jean Tiani m'o fɔ maa si ye mɔgɔ danganenw ka kuma don Ala juguw ka kuma don ne ti maa dɔ jamana in na ko i bɛ Tijaniya dɔ ka tɛmɛ ne kan a silisila n'a nasira bɛɛ a turuku hafiyu ni zahiru ni cɛ min da b'i yɛrɛ la na mais Haidara bi baara kɛ n'a ka faamu de Haidara bi baara kɛ n'a ka faamu a kana Jean Tiani tɔgɔ ci a kana nin taabolo in dɔgɔya n'a ka ɲɛngoya ye ni maa min tɛ ne den banna yan an karamɔgɔ dɔw bɛ yen u den ma ban dɛ den ye accident kɛ ne ye min kɛ u bɛ ni Ala cɛ den ka accident na u den mais ne den banna ci fɔr'u ye an m'u ye min ye ci f'u ye o de y'i engagé Ala de b'a dɔn ne kun bɛ ni yɛrɛ ye mais i jɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen olu ti jɛ ni fɛn dɔ ye olu ko mun ye nin ye u ko non ko Haidara tɛ Tijaniya ye k'o la olu tɛ se ka na a den ka jɛnɛjɛ la o kumana Jean Tiani ka diinɛ kɛra Firawuna diinɛ ye kuma jumɛn ni min ka hasidiya wulila u b'i profiter Jean Tiani de la ni Tijaniya t'i bolo i kana o tigi gɛrɛ i la hali Alakira ye bolisɔnnaw gɛrɛ a yɛrɛ la Jean Tiani bɛ jɛni nɔfɛ a bɛ sira jumɛn kan tɔrika jumɛn b'a bolo a ka manhaju ye mun ye ni Alakira tɛ o ye bolisɔnnaw mara a kana Jean Tiani tɔgɔ ci mutu bi ghayzikum Mukhtar Haidara i fa ye mɔgɔw mara wurudi yɛrɛ tɛ se ka fɔ olu ye i fa y'u mara fo ka taa sa a m'u janfa tile kelen a ma b'u kɔfɛ ni e y'i fa ladege mais a bɛ ka fɔ min t'a la wurudi bɛ ne bolo wurudi bɛ ne bolo tɛ dɛ ne b'a d'i ma de yanni buru fiyɛli cɛ mais olu hakili bɛ min na u tɛna Haidara ye ten mais lahara a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ
m'o fɔ n denkɛ ye ko a k'a muɲu a ka sabali Haidara ko dama tɛ n'i ye cɛw dan o tɛ fari la dɛ ale fana ye cɛw dan n'i ye danni kɛ o ye laada de ye dɛ o tɛ kuranɛya ye dɛ kabini silamɛya ma se yan bamanankan dalen bɛ yen ko ɲɔnaw danni kara don ɲɔnaw danni ye kara ye dɛ e ka cɛw dan e ka to yen ayi i b'i labɛn k'i sigi de fo ka t'i sa i t'i to yen fo n'i seginna i kɔ mais n'e kɔni bɛ avance la e bi mɔgɔw ɲɛfɛ i tɛna u mankan mɛn u bɛ kule dɛ mais a y'a t'u ka kuleya ka n'u jaabi an ka Safiyu ka kuma ta ye a ka kalandenw dimina a kɔrɔ ko a bɛ neni don o don Safiyu belebeleba in ko don o don u b'a neni ko a tɛ ka kuma a ko kalandenw ma a ko aw ma min faamu a kana wulu ci ni wulu y'i ci i bɛ bere ɲini k'a bɔ i la mais n'i yɛrɛ ye wulu ci e min tɔɲɔnen don bɛɛ b'e de tɔgɔ fɔ e ko a ye wulu ci koyi mais wulu y'a ci mɔgɔw t'o fɔ dɛ e ko a ye wulu ci ko a ye wulu ci mais ne yɛrɛ m'a fɔ a ye a jaabi n y'a ye u nana yira n na ne kelen ko i kana wulu ci denmisɛnnin fitinin dɔ ani wulu bi tulonkɛ la dɔrɔn wulu y'i dafa a la a ye wuluden dɔ a ye ko bɛɛ kɛ wulu fɛ wulu ma sɔn k'a bila a kulela wulu m'a bila a fana y'i dafa wulu la o yɔrɔ bɛɛ wulu y'a bila ka kule ka boli ka taa o tumana mɔgɔ bɛɛ bi yɛlɛ mɔgɔw bɛ ka yɛlɛ mun na ko a ye wulu ci mais k'a sɔrɔ wulu de fɔlɔ y'a ci o tumana Haidara kanubaw n b'a ɲini aw fɛ Ala kama a kana wulu ci dɔw bi balo ni Haidara nenni ye dɔw ta ye u biɲɛ bɛna tigɛ n'u ma kuma u bɛ sa bon o tumana dɔw fana olu ta ye u ti diɲɛ yɛrɛ de kalama u bɛ bila a la dɔrɔn u b'a kɛ o tumana mais n'an bɛ ka taa kaban min ka jugu ka kuma na n'a y'i ka sira tigɛ mais anw bɛ ka taa goudron bɔnnen ɲuman kan an bɛ ka taa ninnu bɛ kule la an kɔfɛ mais an bɛ ka taa e b'i kɔfilɛ olu la ka dɔ bɔ i ka taa dɔrɔn taa yɛrɛ ma tɛ dɛ Ala y'an bila u ɲɛ yan cogo min na an b'u ɲɛ lahara ten silamɛ ma nafa ɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ silamɛya ye nkalon ye bi n b'a fɔ n bɛ segin a kan dɔgɔtɔrɔso 20 bɛ Mali kɔnɔ Ansaru tɔgɔ la yan mɔgɔ bɛ ka fura k'a bɛɛ kɔnɔ tout Afimu sigilen bɛ yan mais ɲinɛ gouvernement y'a yɛlɛmɛ ka bɔ Afimu na k'a kɛ banque ye miliyari 7 microfinance a bɔra microfinance la miliyari 7 kɔnɔntɔn ayiwa kumana banque mɔgɔw y'u filɛ ko miliyari 9 u kɛn bɛ ka min don fandaw na u ka se ka balo Mali kɔnɔ hɛrɛ la miliyari 9 k'a di fandaw ma u ka jagoninw kɛ u ka se k'u yɛrɛ sutura Ansaru a sara bɛ Ala bolo jibondon u ye min fɔ n ye laban in na ko 300 ni kɔ min jɔra fi sabilillahi i ti dɔrɔmɛ sara a bɛ ju ye Ala kama de ye k'i nafa n'a ye u ye min fɔ n ye kɔsa in na ko 300 ni kɔ Ansaru sera k'o kɛ mɔgɔw ye mais ka sɔrɔ olu yɛrɛ mago b'a la kuranɛ y'o de fɔ yusiruna ala anfusihim walaw kana bihim khasasa Ala ko ale ka mɔgɔw ye madinɛkaw de ye diɲɛ bɛɛ ko don ko u bi a kɛ Ala ye hali n'a sɔrɔ olu yɛrɛ mago b'a la u bi jan kɔ k'a kɛ Ala ye Ansaru aw jugu sɛgɛnnen don parce que yanni ka mɔgɔ ni dabara ye a ye min kɛ I b'o si de kɛ ka jira mɔgɔw la diinɛ tɔgɔ la ni anniversaire in na
an balimakɛ dɔ ye n wele ka layidu di yan a ko a ye malo bɔrɛ 1000 di k'a tila a faso a n'a buranna cɛ anniversaire kama malo bɔrɛ 1000 a faso n'a buranna cɛ ni nafa tɛ diinɛ ye mun ye foyi kira nali kɛra diɲɛ bɛɛ ka hɛrɛ ye da tɛ o u ye baara ɲuman min kɛ ka fandanw jigi tugu ka hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye mumini min ka di ala ye mumini min ka di ala ye mumini bɛɛ ye anfa'ahum linnas mumini min ka nafa bɛ se mɔgɔw ma ka tɛmɛ tɔw kan k'o de ka di ala ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan kira ko ten ansaru aw ka nafa ye a jɛnsɛra a jɛnsɛra aw y'a seko kɛ ala ye aw y'a seko kɛ ala ye nin kɛnɛ in kan an ka foli bi karatétigiw ye ani ko munɛ de fer bara de fer o denmisɛnw ani coiffelikɛlaw minnu bɛ kun coiffe san o san Bamako kun coiffela caman de bɛ na ka na mɔgɔw kun coiffe ala kama k'u y'o kɛ Hayidara ka anniversaire cadeau ye kuntigilaw bɛ na musow minnu bɛ mɔgɔw kun tigi olu fana bɛ na kun tigi ala kama k'u y'o kɛ Hayidara ka anniversaire cadeau ye nin bɛ sara bi ala de bolo ala kana'u dɛsɛ maa o maa yera nin dɔ la yarabi ala ka n'i dɛsɛ ala kana setanɛ si la ala kana setanɛ si la an ka foli bɛ nin bɛɛ ye su in na dugawu minɛnen don an ka sirifi den fila ye dugawu kɛ dugu ma sisan minnu faw n'u mɔkɛw ye sɛbɛ kɛ ala ye u yɛrɛ bɛ ka k'u ladege jɔnmaana ye kara ye dɛ u ye min fɔ ala ye a bɛ sɔn ni a yɛrɛw ŋaniya ye an mago bɛ fɛn o fɛn na an bɛ tɛmɛ a bɛɛ kan an bɛ tɛmɛ a bɛɛ kan o la min b'an bolo n'o o de ka gɛlɛn fɛn bɛɛ ye a bɛ fɔ o de ma sabali sabali n bɛ min d'i ma o la Ahmad bin Hanbal ni ne ko aw ka sabali kun de bɛ sabali la et puis mɔgɔ dɔw bɛ yen n'i y'olu jaabi dɔrɔn o kɔrɔ e yɛrɛ tɛ balo la fiyewu mɔgɔ dɔw bɛ yen n'i y'o jaabi e ti balo la o de la mɔgɔ minnu bɛ jaabi fo a k'olu dɔn minnu kan ka to yen u ka kuma fo a k'olu fana dɔn dɔw ni bɛna tigɛ dɔw bɛ balo kuma in de la u ka hɛrɛ bɛɛ b'o la mais dɔ ta ye a fililen don hali sisan an ka wajulikɛla ba dɔ bɛ yen n tɛna maa tɔgɔ fɔ a nana n'a fa ka ci ye k'a fa ko a ye fɛn bɛɛ da ne kan k'ale tun b'a faamu wa dɔw m'a faamu o mais i y'a faamu i m'a faamu mun de sera i ma an yafalen don an bɛ Amadu bin Hanbal ladege kira kɔfɛ kɔni Amadu bin Hanbal ale ye karamɔgɔba ye sunamɔgɔ bɛɛ b'ale nɔfɛ an yɛrɛ ka suna sira anw b'a nɔfɛ yɔrɔ dɔw la nka anw n'a bi jɛngɛɲɔgɔn ma yɔrɔ dɔw la nka an ka karamɔgɔ don Ahmad bin Hanbal an ka karamɔgɔ don masakɛ y'a minɛ lajarabi bɛ silamɛ sɔrɔ k'a don kaso la dugu jɛ o jɛ gɛɲɛtigiw de b'i jɔ a ka nin karamɔgɔba in k'a ci a ka kalanden dɔ nana bɔ a ye o ma karamɔgɔ yɛrɛ dɔn ala ni bugɔli min dara a kan k'a ɲɛ bɛ funu a somɔgɔw m'a yɛlɛ dɔn
u kelen bi ka mboki de do ala mboki sige bloki ta kan Allahu akbar ñoo karamɔgɔ ba Ahmad bin Hanbal Allahu akbar mais a tilalen a mɛnna kaso la kosɛbɛ tiɲɛ min y'a minɛ o bɔlen kɔ ye dɔwɛrɛ nana o y'a bila Allahu akbar mais labilali min fana don ko a ka dan ka so sige a ka kumakan kana mɛn diinɛ na Allahu akbar mais ala nana n'a ka yɛlɛmɛw ye o bɛ kɛ tiɲɛ de bi laban siga t'a la ni tiɲɛ kalayara a kalama minɛ ala yɛrɛ de ye tiɲɛ ye n'i y'a kalama minɛ a bɛ suma Allahu akbar o tiɲɛ billahi al-aliyyil azim n bɛ nin fɔ n ka karamɔgɔw de ye voilà a kana siran foyi tɛ yen ala kɔ Allahu akbar adra kumana sɛgɛnnen don u bɛ tila k'u da den Allahu akbar an bɛ taa dɔrɔn tiɲɛ siga t'o la a kana siran ayi nin ɲɔgɔn ɲangata dara Ahmad bin Hanbal kan don nana yɛlɛmɛ sige o bɛ kɛ masakɛ wɛrɛw nana olu y'a bonya k'a sankɔrɔta Allahu akbar a bɛ so kɔnɔ dɔ nana salamu di a ka da la ko a bɛ fɛ ka don ko a mago bɛ Ahmad bin Hanbal la Allahu akbar Ahmad bin Hanbal ko a denkɛ ma ko t'a lamɛn sige parce que bugɔli hali n'o ma faga bugɔli y'a degun Allahu akbar a ko a denkɛ ma min ko a mago b'a la ko a ka taa lamɛn Allahu akbar denkɛ bɔra ka na a tigi bisimila k'a lamɛn a ko ne ye Ahmad bin Hanbal ka jala du dɔ ye minnu tun b'a ci ne tun ye gɔɲɛtigi ye Allahu akbar mɛ taa ɲini i fa fɛ ko n nana yafa ɲini sige a ka yafa ma ala kama n ye min ye yan ka ban o bɛ n bɔ sige yanni n ka se lahara Allahu akbar tɔɲɔlikɛla bɛɛ b'a ye yan tiɲɛ i ti bɔ yan n'i m'a ye sige o bɛ kɛ ayi tɔɲɔli kɛ a ka di i ye cogo o cogo mɛ ala t'i bɔ yan fiyewu n'i m'a ye Allahu akbar bani dabalijugu kɛ nkalon tigɛ mɔgɔw tɔɲɔ mɛ i labɛn dɛ lahara tɛ dɛ kira ko i ti sa n'i m'a ye wa i b'a ye fana sige adra wulibali don a ti yɛlɛma kira ye fɛn 5 fɔ ko ɲangata 5 i b'a bɛɛ ye yanni i ka se lahara Allahu akbar a y'a fɔlɔ kɛ mun ye a ko el-baghi sige tɔɲɔli Allahu akbar maa o maa ye mɔgɔw tɔɲɔ ala ma bɔ n'i ye yafiyewu f'i y'a ye Allahu akbar kɛnɛ kan a ye filanan kɛ mun ye uququ walidayn sige bangebaa fila dɔgɔyali Allahu akbar an y'a fɔ a ti fɔ i k'i yɛrɛ fa mɛ ni bangebaa fila ka dugawu y'i jɛ balo tɛ sa cɛw fɛ sige i bɛ taa kini dun waliso kɔnɔ sa o bɛ kɛ Allahu akbar ah oui aya o ma kɔrɔbɔ ayi o ye kɔrɔbɔbali maa si ma i bangebaaw dɔgɔya diɲɛ na k'i sari i sago la Allahu akbar ala t'i sɔn ayi tɛ sɔn Allahu akbar a sabanan ala kɛra ka kuma na a sabanan qati'atu rahim Allahu akbar sinji tigɛ la sige badenjugu tiɲɛ sinji tigɛ man ɲi dɛ maɲi maa o maa y'i ka sinji tigɛ histoire lamɛn i yɛrɛ k'i ɲɛma da i ka filɛli kɛ Allahu akbar hali du kɔnɔ ni fa sara ba sara den min fɔlɔ b'i tigɛ ka bɔ balima tɔw la a ti sa fiyewu ni balima tɔw ma jɔ n'a kungo ye a bɛ dɛsɛ tiɲɛ siga t'o la Allahu akbar a ti kɔrɔbɔ ayi o bɛ kɛnɛ kan ayi o ti kɔrɔbɔ sa Allahu akbar o tiɲɛ a y'a janto sinji la dɛ sige non hali n'u t'i fɛ k'u fɛ i sen bɛ da u tɔ na yan ani lahara Allahu akbar o tiɲɛ ŋaniya ɲɛ Allahu akbar ŋaniya jugu ye kafiri ye hali n'i y'a ka dugu alimami ye sige ni ŋaniya tiɲɛna dɔrɔn i ni ala tiɲɛna Allahu akbar o tiɲɛ a ye ŋaniya ɲɛ Allahu akbar sinji tigɛ man ɲi dɛ n'i ye sinji tigɛ dɔrɔn i ka ko banna Allahu akbar sinji dulonnen de don larosi la a bɛ ala wele ala ni maa min ye ne tugu
ala o tugu i ka hinɛ na ɔhɔ ala ni maa min ye ne tigɛ o tigɛ ka bɔ i ka hinɛ na sigi a y'a janto sinji la walahi y'a fɔ safe u ye silamɛya de yɛlɛma an bolo yan ɔhɔ ala kira nana ni min ye a bɔra o la pewu sigi kuranɛ kɛru n'a kɔ kan an fɛ ɔhɔ anw de ye kuranɛ kɛru a kɔ kan Allahu akbar hasidi ye kuranɛ kɛru a kɔ kan tiɲɛ siga t'o la dusukunjugu ye kuranɛ kɛru a kɔ kan tiɲɛ Allahu akbar mɔgɔ min t'i hinɛ Ɔhɔ. o ye kuranɛ kɛru a kɔ kan Allahu akbar hali n'a durusilen don a fɛ sigi Allahu akbar n'an ko an bɛ don yan an bɛ si yan walahi n bɛ segin a kan papiye in tɛ kuranɛ ye dɛ ayi cikan de don ɔhɔ ci nana f'i ye ɔhɔ ko faama ko sini a bɛ ka bɔ k'a jɔ gudɔrɔnda la ɔhɔ a ma ban o de bɛ lɛtiri kɔnɔ ko a ka bɔ k'a jɔ gudɔrɔnda la tiɲɛ lɛtiri yera a ma ye a t'e kɔnɔ ye a wa bɛ n kɔnɔ ye Allahu akbar a bɛ fɔ o de ma kuranɛ Allahu akbar o ye tiɲɛ sigi hijira Allahu akbar mɛ bɛɛ bɔra k'a jɔ gudɔrɔnda la Ɔhɔ. e yɛrɛ min y'a kalan mɔgɔw ye k'a ɲɛ f'u ye e yɛrɛ ma ye ɔhɔ a ye fɛn ɲɛ ye wa ayi a ma fɔ ɲa ye munna an ye kuranɛ de fili Allahu akbar an kɔ kan ɔhɔ k'a kɛrɛ an kɔfɛ Tiɲɛ. ka ban ala kumakan na bɛɛ ɲɛna ɔhɔ Allahu akbar n'i banna ala kumakan na ko i bɛ balo ala n'i bɛ balo ni ala kumakan ye Ɔhɔ. i bɛ malo Allahu akbar o ye tiɲɛ san 30 ni kɔ anw bɛ ka nin kuranɛ de wele da sigi walahi an bɛ ka alakira nenini wele da ɔhɔ an bɛ ka ala nenini wele da Allahu akbar maa maa bɛ juma seli ne fɛ yen ɔhɔ min bɛ ka da alakira ka denbaya kan alakira musow kan ɔhɔ ani min bɛ ka da kira yɛrɛ kan ani u bɛ ka kuma jugu min fɔ kuranɛ ma ɔhɔ juma o juma ne b'a ta kutuba de la Tiɲɛ. n ko a kana ari seli siga t'o la n b'a fɔ aw ye de a k'a faamu ɔhɔ a bɛ n'a mɛn sini tiɲɛ mɛ a t'aw bɔ a ka diinɛ na parce que a ye dara y'a walawala aw ye kaban tiɲɛ siga t'o la o ye wulibali ye Allahu akbar mɔgɔ bɛ se ka fɛn min kunbɛn ɔhɔ i b'i disi da o la o ye tiɲɛ mɛ ala nenini Siga. kuranɛ nenini Ɔhɔ. ala kira nenini disi dayɔrɔ tɛ o la ayi o ye national international de ye ɔhɔ o ju bɔyɔrɔ ka jan o labɛnna di tiɲɛ siga t'o la mali kun ka dɔgɔ a la Allahu akbar wulibali don o don an n'a mɛn Allahu akbar mɛ sɛgɛ ka sɛden ta ye tiɲɛ ɔhɔ mɛ k'i sigi k'a dɔn a tigi ka so aa attention Allahu akbar i jɔ Allahu akbar hijira aha Allahu akbar an k'a mɛn fana jan fɛ ɔhɔ o ka fisa an ɲɛna ye dɛ siga t'o la a ka fisa ye mɛ a ti dabila koyi mɛ adamaden fo an ka kodɔn ɔhɔ kana sɔn fiyewu i kɛlɛɲɔgɔn k'i joli yɔrɔ dɔn sigi o ye tiɲɛ n'i kɛlɛɲɔgɔn y'i joli yɔrɔ dɔn Ɔhɔ. a ti yen to ye dɛ ayi a t'a to yen Allahu akbar o ye tiɲɛ fo an ka baara kɛ ni hakili ye walahi anw ye nin bɛɛ labɛn ka ban ɔhɔ n ye aw bɛɛ kalan na san 30 ni kɔ an b'a fɔ jumaw na Tiɲɛ. an b'aw lafaamu fɛn min bɛ ka da kira kan Ɔhɔ. min ye nkalon ye min ye nkalon ye an y'a bɛɛ walawala Tiɲɛ. fo an taara don bukari ni musilimu kɔnɔ tiɲɛ siga t'o la Allahu akbar ni mɔgɔw wele ala ka bukari neni o kalan b'e la wa e ka bukari sɔsɔ e ye mun kala la ilaha illallah hijira mɛlɛkɛw bɛna fɛn fɔ ye a ka so de ayi foyi tɛ fɔ a ye kalan ye mun ye min fɔra i ye n'i y'a faamu tɛ wa o don a bɛ dan ye dugu jɛ o jɛ kalan tɛ yen tiɲɛ siga t'o la bukari k'a fɔ a da la k'a fɔ muso tɛmɛntɔ o nege ganna kira la kira ma se ka sigi sallallahu alaihi wasallam fo a taara muso sɔrɔ tobili la k'o sama ka don ka sɔrɔ k'i jɛnaba ko kana sahabaw k'a ɲininka e ko cɛ a kɛra cogo di e kora ji b'e la dɛ ko ɔhɔ ko muso min dɛmɛna sisan k'o de ma tɔ to n na ko tuma na n'o si ye aw sɔrɔ a yɛrɛ ka taa a musow fɛ yen u ye kira feere ni mun ye sisan ko n'a ɲɛ dara muso min kan a tɛ se k'a sigi bilen e ni ala cɛ i bɛ se ka nin fɔ hali i kɔrɔkɛ ma jango ka s'i fa ma
jango ka si karamɔgɔ ma jango ka se dafɛnkuntigi ma Allahu Akbar aitara Allahu Akbar amin jaabi labɛnnen don an bolo wallahi o hadisa ninnu bɛɛ galo libali yahudiyaw de ye nin dilan maa o maa ye dɔɔnin kala ni i kunkolo tiɲɛ dɛ u ma kalan yɛrɛ kɛ o u ma kalan ma foyi kalan tɛ foyi dɔn ala jɛ hadisa kun bɛ tarafike de dɔrɔgu bɛ dogo ka feere cogo min na hadisa kun bɛ ten de ala juguw de kun bɛ hadisa sɛbɛn ka nkalon da kira la ko kira ko tan kira ye nin kɛ kira ko tan kira sunnen a bɛ n'i ka muso kan k'a embrasser u b'u da ni ɲɔgɔn ye ko an b'a ayisata ko ten ko ale sunnen kira bɛ n'i to ale kan k'a nɛn don ale da ko mɛ ko a tɛ sɔn ka se ale ma sɛbɛ sɛbɛ yɛrɛ la ko parce que kira bɛ s'a yɛrɛ la kojugu ko ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan mais c'est quoi ça an b'a ayisata e ma se ka foyi fɔ kira la nin kɔ o tuma na hadisa tarafikikɛlaw olu de tun bɛ hadisa tarafike u b'a d'e ma sisan ka miliyɔn 1 d'i ma n'i sera ka hadisa 1 don silamɛw ka papiye cɛ la o tuma na e b'i jija sa silamɛw ka bibliotɛki kɔnɔna u ka kitabu marayɔrɔ a bɛ sɛbɛn misi wolow ni ba wolow ni saga wolow de kan e b'i jija ka taa sɔɔri silamɛw ka bibliotɛki kɔnɔ toliba jumɛn bɛ se k'a fɔ ko i ma nin kalan o hadisa tarafikelen caman de donna alakira ka kuma kɔnɔ kira m'a fɔ dɛ mais u y'a don sini n'an sera ka nin labɛn kɛ ka bila nin bɛna mɔgɔw tigɛ silamɛw ka kira la nin bɛna mɔgɔw tigɛ kuranɛ na nin bɛna mɔgɔw tigɛ kira ka denbaya la ani kira ka muso maracogo yɛrɛ la a b'a kɔnɔ ye o hadisa wulibaliw kɔnɔ ko alakira delila alakira musow sɔlɔ salam k'u ye an ba Fatima wele a ko Fatima ko taa kuma i fa fɛ ko a ka kɛ laadiri ye dɔɔni hadisa yɛrɛ ka to k'a fɔ alakira ka kɛ laadiri ye a fɔ e yɛrɛ man ka sa ye sa wa ko a musow ko k'a ka kɛ laadiri ye a ka kɛ laadiri ye o bɛ mun fɔ ko laadiri tɛ ko taa fɔ i fa ye a ka kɛ laadiri ye ani Ayisa cɛ an sɛgɛnna a bolo ko alakira an ba Fatima nana kira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam ko kana sɔrɔ a b'a fɔ tan de ko kana sɔrɔ alakira ni an ba Ayisa kɛ bɛ ka fini biri u fila la ko Seyida Fatima ye salamu di ko kira ye salamu kana o kira ko mun do ko n fa n baw den ci ko vraiment n kana f'u ye ko vraiment comme o y'an ka kuma tacogo de ye n'o tɛ i b'a dɔn olu tɛ tubabukan kɔni fɔ u tɛ bamanankan yɛrɛ fɔ voilà ko k'a f'u ye vraiment u sɛgɛnna ko i ka kɛ laadiri ye u ni Abubakar denmuso cɛ i b'a dɔn ko kira bɛ mun fɔ kira ko Fatima ko i fa bɛ min fɛ i b'o fɛ wa ko Fatima to ko ɔhɔ ko bɔn i fa bɛ Ayisa fɛ kɛ Ayisa fɛ la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah o tumana kira ka laadiriya bɛ min o tɛ yen o kelen in kɔnɔ yen cɛ dɔ y'i kan don kira ma ko e bɛ jeni fɛ diɲɛ bɛɛ ye ko Ayisa ko ale bɛ Ayisa de fɛ kira de m'a fɔ an ka kɛ laadiri ye ala de m'a fɔ an ka kɛ laadiri ye ala m'a fɔ an ka kira de ladege kira k'i jɔ sahabaw cɛ la ko ale muso bɛɛ la diɲɛ bɛɛ la ale bɛ Ayisa de fɛ e yɛrɛ tɛna dɔn nin ye nkalon ye a fɔ anw minnu ye samara sengelenw ye anw bɛ sɔn k'an jɔ an ka denbaya cɛ la ko ne bɛ nin muso in de fɛ n muso tɔw ye jango diɲɛ bɛɛ ye ni hadisa namaralenw u y'a dɔn n'a fɔra sini a bɛ nɔ bila silamɛya la u y'olu tarafike ka don Bukari ma kira ye
a fa ma kira ye Allahu Akbar abani ko balagatu ko Bukhari ka balagatu kuma jumɛn bɛ yen min tɛ balagatu ye kira ka hadisa jumɛn bɛ yen ni balagatu tɛ balagatu kɔrɔ ye ko ɲaamɛ a bɛ tɛ ɲaamɛ ya ɲaamɛ danaya ta de bɛ se ka sɔrɔ i bolo ka tɛmɛ dɔ kan fɛn min ma k'i ɲɛna n'o n'i y'o mɛn kɔnɔ i y'o mɛn de o mais ni dalu ye sira dɔw fɛ olu hakili la Bukhari y'a ka baara k'o ka Ala k'a sara a ye baara ba kɛ mais o ma bali yahudiya kumaw ka don a ka kitabu kɔnɔ i ma a ɲinɛ ma walima a yɛrɛ ma kɛ a kɛra kɔfɛ a ka nin kuma ninnu lajɛ nin bɛ se ka sabati jɔnni na ko maa ka danaya bi di kan kiraya yɛrɛ tɛ ni nin sabatira dutigi o dutigi la mɔgɔw kan ka fara e la hadisa galonba ninnu de tigɛlen don ka da an ka kira la ko fo an ka sɔn o de ma a bi kuranɛ sɔsɔ a bi kira dɔgɔya mɔgɔw bolo k'a fɔ dɔrɔn Bukhari ye nin fɔ fili don ko abada ni Bukhari ma fili i bɛ mun fɔ muso tɛmɛntɔ kira nege ka wuli o kama a bɛ yafa ma nin kuma in yɛrɛ lajɛ ni bɛ se ka fɔ i ka mɔgɔ sɛbɛn jumɛn ma o tuma na o muso durangolo de tun bɛ ka yaala fini kɔni kun tɛna y'o la tuma na an ko ninnu de ye nkalonfin ye Bukhari kɔnɔ tɛ dɛ hali ni mɛlɛkɛw y'a fɔ nkalon don o la e bɛ se ka fɛn defan i tɛ min kalama u kɛn bɛ ka kanawaatiw de dayɛlɛ télé a tɔgɔ ye di chaîne télévision miliyari de bɛ sari u ye u ka Alakira neni hali sisan n'i donna kanatu dɔ kɔnɔ u bɛ ka kira neni hali sisan an ka mɔgɔw ta wuli kun kɛra a fɔra an ka kan de la n'o tɛ nin bɛ ka fɔ diɲɛ kan bɛɛ la san 30 ni kɔ anw bɛ ka k'a suw fɛ muso yɛrɛ dɔ bɛ yen ko docteur la ilaha illallah sultan wafa sultan ale bi danbe ka taa sirifiya yɛrɛ de ma alawiya don alawiya ko Seydina Ali bɔnna yɛrɛ don a bi danbe ka taa o de ma mais bi o bɛ ka ko da silamɛya kan a ka bon hakili ma mais a mɛnna yen kabini a denmisɛnnin ma fo a kɔrɔla bi ka kɛ sijɛ ye hali bi a b'a kan an ka mɔgɔw bɛ sunɔgɔ de la o anw bɛ nin bɛɛ kalama an bɛ k'an ka mɔgɔw kalan na ko parce que a bɛna don dɔ la a bɛna mɛn a kana tigɛ silamɛya la a kana aw tigɛ Alakira la nkalonw de don hadisa nkalonw don ne n ka mɔgɔw kalan na san 30 ni kɔ n bɛ ka k'u lafaamu a t'olu kabakoya ni kuranɛ nenina a t'olu kabakoya a fɔr'u ye ka kɔrɔ n'u ye Alakira neni kan mɛn a fɔr'u ye ka kɔrɔ n'a fɔra ko a b'an ka kitabu kɔnɔ fana ne ka mɔgɔw tigɛ m'o la sabu a fɔr'u ye ka kɔrɔ alors Ahmad bin Hanbal min tun bɛ k'a bugɔ o de nana denkɛ yɔrɔ la a nana Ahmad bin Hanbal yɔrɔ la mais Ahmad bin Hanbal ye den de bila k'a yɛrɛ sɔn a ko a fɔ i fa ye a ka yafa ma ne de tun b'a bugɔ a ko n y'a ye yan kaban nka n t'i fɛ k'a ye lahara n ye min ye ɲɛ na diɲɛ na yan o bɛ n bɔ o don de ye faamaw ye an b'i fa foyi t'a la ne y'i fa bugɔ k'a jigitigɛ bugɔ nka n ye min ye o bɛ n bɔ kaban i fa a fɔ a ye k'a ka yafa ma Ala kama Ahmad bin Hanbal den donna so kɔnɔ a fa ko a ma ko a kɛra de e y'a ko ɲɛnama tɛ a ko mun don a ko minnu y'i tɔɲɔ min yɛrɛ tun b'i bugɔ o de nana sisan ko i ka yafa ma Ala kama ko a ye min ye yan kaban o b'a bɔ k'a tɛ fɛ k'a tɔ ye lahara Amadu bin Hanbal ko a denkɛ ma taa nɔfɛ a fɔ a ye ko n y'a fara a ma diɲɛ na n y'a fara a ma lahara n ka hakɛ foyi t'a fɛ
den ko bɔ mun na i kuma in faamu de wa a ko n den y'a faamu mais taa nin fɔ a ye den taara fa ka ci lase Ahmadu bunu Hanbali bɔgɔbaga ma a taara den nana a ko bɔ nin ye mun ye a ko n den m'a kɛ gazan a ko n y'a kalan de Alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam kira ko lahara do yas'alillahu man kana lahu haqqun ala Allah ko Ala bi wele de da lahara gɛlɛma ko he n ka jɔnw n'a sɔrɔla maa min ka hakɛ bɛ ne bolo ne Ala bolo k'o ka juru bɛ ne na o kana a ka juru minɛ lahara bɔnnen n'i ka juru yɛlɛ Ala la i hakili bi sigi a ko n'o kɛra dun ko tuma na jeni bi gɛrɛ mɔgɔ minnu ye se t'u ye ka yafa ko kuranɛ de ko ten faman na afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah ko mɔgɔ minnu yafara wa aslaha yafara dama tɛ dɛ tiɲɛni min bɛ yen k'o dilan i ni muso kɛlɛla mɔgɔw nana kuma i fɛ ko n y'a to Ala kama ko n'i y'a to Ala kama o t'a ɲɛ dɛ ko wa aslaha min tiɲɛnen don ani ɲɔgɔn cɛ ko i k'o de dilan o ka bɔ yen balimaya la kuma kɛra i ni balima fɛ i ko ne ta banna Ala ko o diyara n ye nka o t'a ɲɛ wa aslaha i kun bɛ min kɛ ka kɔrɔ o kɛ a kun bɛ cogo min na ka kɔrɔ kɛ ten o tumana Amadu bunu Hanbali ko a den ma ko lahara Ala b'o cɛw de wele ko ne bɛ fɛ i fa ka ye o la ko minnu ka juru bɛ ne Ala la k'u kana ni Ala sɔnna mɔgɔ damadɔw ka juru bɛ Ala la an bɛ se o ma don dɔ la nka mɔgɔ fɔlɔ min ka juru b'a la o de ye mɔgɔ min tɔɲɔna i ko ne yafara k'o dama tɛ wa aslaha ni tiɲɛni yɔrɔ min bɛ yen k'o dilan Ala yɛrɛ de ko kuranɛ kɔnɔ ko fa ajruhu ala Allah ko i sara bɛ ale Ala de bolo ko i ka juru bɛ ne Ala la i sarabaga de ye ne Ala ye a ye yafa a ye yafa a ye yafa sinjiw ma a ye yafa teriw ma a ye yafa balimaw ma cɛw ka yafa musow ma musow ka yafa cɛw ma tiɲɛ yɛrɛ yafa la n'o kɛra jɔyɔrɔ dɔ bɛ lahara i b'o sɔrɔ a faamuna o tuma na an kun bɛ sinji tigɛ la kira ko ɲangata minnu t'i bila ka lahara kɔnɔ n'o fɛn o fɛn y'i sɔrɔ i b'a ye yan n'i ye sinji tigɛ i b'a ye yan el kezibu mɔgɔ min y'i tugu ka nkalon tigɛ ka nkalon da silamɛ ɲɔgɔn na c'est à dire ka nkalon da mɔgɔ la dɔrɔn n'importe qui la ilaha illallah kalan tɛ firawunaya bɛ mɔgɔ la hali n'a sɔrɔla i ye kuranɛ durusi kabini san fɔlɔ i bɛ karamɔgɔw kumakan mɛn u bɛ ka nkalon da Hayidara la u yɛrɛ dalen tɛ lahara yɛrɛ la bilahi u dalen t'a la ko lahara bɛ se nkalon mais kira ko maa o maa y'i tugu ka nkalon da maa na i bɛ janɛmɛ kɔni kɔnɔ tɛ i bɔra silamɛya la quoi parce que kira ko nkalon ko mumini tɛ nkalon tigɛ abada n'i ye nkalon bɛ maa o maa da mumini tɛ dɛ hali kafiri ka fisa ye parce que kafiri layidu tigiw bɛ yen kafiri dɔw ye layidu ta kira ye u m'a bɔrɔtɔ kafiri dɔw ye layidu ta Abubakari ye Abubakari kamana gannen ni tasuma tugur'u la silamɛ bɛ sɛgɛn de koyi ni nin de fɔ n ka mɔgɔw ye Ala mago bɛ maa o maa na i bɛ sɛgɛn de wa n'i y'Ala ka sira minɛ firawunɛ bɛɛ bɛ wuli n'i y'Ala ka sira minɛ dɔrɔn firawunɛ bɛɛ bɛ wuli firawunɛ bɛɛ bɛ wuli wa firawunɛ minnu don mɔgɔ kan ka siran u ɲɛ dɛ
kira ko ale ma siran fiyewu ko jugu bɛ se silamɛya la ko nka ale bɛ siran de minnu k'u ye silamɛ ka sɔrɔ silamɛw tɛ k'olu bɛna mɔgɔw hakili tiɲɛ a bɛ faamu de wa o tuma na nkalon maa o maa ye tugu ka nkalon tigɛ ala kira sɔrɔ silamu u y'a ɲininka ko muminu bɛ jɛnɛya kɛ wa kira ko a bɛ se k'a kɛ u ko muminu bɛ sonyɛni kɛ wa u ko a bɛ se ka kɛ u ko muminu bɛ nkalon tigɛ wa a ko la a wulila k'a sigi a ko muminu tɛ nkalon tigɛ abada a non muminu tɛ nkalon tigɛ mun bɛ Abubakari ka yɔrɔ de la tasuma dalen sahabaw kan ala kira tile la tasuma de dara sahabaw kan maa o maa ko ala i ni tasuma don nka a fagalen don n'i ka ala danaya ye ne y'o fɔ o ye o san joli n ko a kana siran ninnu bɛɛ bɛ kuma ka fɔɔnɔ k'u nugu bɔ an bɛ taa an bɛ taa de karamɔgɔw kumana kalandenw kumana u yɛrɛ dɛsɛlen u tilala ka taa mɔgɔw don a la minnu yɛrɛ t'a dɔn diinɛ ye min ye a kɛra cogo di an jɔra wa an bɛ ka taa de a ye da ala la wal wahidul ahad se foyi tɛ kabakolotigi ka se kɔfɛ Abubakar tasuma tugulen a yɛrɛ y'i den fajiri da dɔ fɛ ka bɔ Maka a b'a yɛrɛ ɲini ale bɛ ka taa kungo kɔnɔ ani kafiri dɔ natɔ bɛnna o ko Abubakar ma ko mun kɛra a ko n bɛna ci la a ko non i bolitɔ don e bolitɔ don de Abubakar Abubakar ko n bɛna ci la a ko i tɛ taa ci la i bolitɔ don a ko e ɲɔgɔnna man ka boli i y'anw ka sira kɔni bila nka e ɲɔgɔnna man ka boli dɛ bila n y'an ka taa Maka ni gabakuru y'i sɔrɔ an b'a gabakuru fɛɛrɛ k'a bugumu an ka taa Maka Sidiq a bilala kafiri ɲɛ ka na Maka kafiri ye wele da Maka ko bɔ ko n ye Abubakar lasegin ka na Maka a ti nɛni gɔngɔli ti turu a kun Abubakar tora yen kafiri ye layidu min di a mana gɛlɛya cogo o cogo n'u nan'u jɔ Abubakar la u b'a fɔ kafiri ye layidu d'a ma n'an sera a ma an ka du bɛ ci n bɛ fɛ k'a f'i ye kafiri dɔw ye layidu dafa kafiri dɔw ma sɔn ka nkalon tigɛ mais anw ka alimami b'i jɔ kutuba la ka nkalon modèle dɔ tigɛ Hayidara ko kama i yɛrɛ b'a dɔn u dan tɛ ala la u dan tɛ lahara la bilahi mɔgɔ b'olu kɛlɛ wa ala ye mɔgɔ min kɛlɛ kaban e b'o kɛlɛ cogo a y'o to yen an ka taa dɔrɔn a labanna ni mun ye ko el khiyana janfa maa o maa ye mɔgɔ janfa parce que ko a kana kɛ janfangɛla ɲɛna ko i kekuyara janfalen ye non i ma kekuya ye dɛ ko a dankun b'i la ko i y'o danaya de tiɲɛ i ye min janfa i ma kekuya ye dɛ i y'a ka danaya de janfa e la a dalen e la je t'o ye ne ma nin fɔ ye cɛkɔrɔba dɔ denw banna wajibi kɛra ale yɛrɛ k'a ka muso balo parce que denkɔrɔbaw banna cɛkɔrɔba n'a ka si kɔrɔba ye a bɛna dɔgɔ de jɔ n'a ye dɔɔnin min sɔrɔ a b'a da kun ka taa dɔgɔdugu la ka taa feerew kɛ k'a ka denbaya ka balo san k'o da kun ka na a bɔtɔ dɔgɔdugu la a bɛn'u ka dugu la kamalen jalaki bandi dɔ de y'a kunbɛn ko cɛkɔrɔba ko e bɛ taa min ko n tatɔ ye dugu la nin ko cɛkɔrɔba nin ka girin dɛ ne yɛrɛ bɛ to o yɔrɔ la nka yan'an ka se fara yɔrɔ la
adi nga dangu nazira faroro la mbadi ma Allahu akbar cɛkɔrɔba ye doni da kamaleni kun sige u taara u sera kamaleni ka fara yɔrɔ la a ko cɛkɔrɔba ayiwa a ko ne taalen ye nin a ko n den an ka balo bɛɛ bɛ nin na Allahu akbar a ko cɛkɔrɔba fɔ n'i ye dɔ wɛrɛ sɔrɔ sa n'o tɛ ne taara Allahu akbar cɛkɔrɔba ye ko bɛɛ kɛ kamalen fɛ a ma sɔn Allahu akbar a taara sige cɛkɔrɔba ko a bɛ gɛrɛ a la a ye muru bɔ a ko ni gɛrɛla na nin kɔ n b'i fa i ka ko banna Allahu akbar sige cɛkɔrɔba segira kamalen taara ni doni ye samiyɛ fɛ ni binw falenna binw bɛ dada ɲɔgɔn kan ni dɔnyɔrɔ yɛrɛ tɛ i bɛ taa bin dingɛw kɔnɔ siga t'o la ja kɔlɔngolonba dɔ bɛ yen sige binw kelen bɛ k'a datugu Allahu akbar cɛkɔrɔba kɔni bɛ ka cɛnin ɲɔri a tɛ se ka gɛrɛ a la cɛnin de y'i to o taali na tɔɲɔnikɛla a taara firi kɔlɔngolo in kɔnɔ sige cɛkɔrɔba ka doni tilala la ka bi kɔlɔn da la ale yɛrɛ jiginna kɔlɔn kɔnɔ Allahu akbar a bɛ ka kule cɛkɔrɔba nana ko n denkɛ a kɛra di a ko fa n bɛna kɔlɔn kɔnɔ i ɲɛ ma ala kama a ko n den n kɔnɔ a tɔ b'i sɔrɔ yan siga t'o la b'a sɔrɔ yen bi mugumugu fɛn o fɛn bɛ yen cɛkɔrɔba y'o bɛɛ cɛ k'o kɛ kɔlɔn kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa nɛgɛ caro ka bila o la k'a ka doni ta ka da kun ka taa sige manil farj manil muhi manil nasir manil kafi manil wahab manil wadud wahid la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam idra o tuma na an tɛna taa yɔrɔ jan bilen nisɔndiya y'an se nin bɛɛ ma Allahu akbar o cɛ n tɛ ne yɛrɛ ni mura de bɛ ɲɔgɔn na fiyalenba tɛ amin amin nin y'a bannen ye koyi a ye ne dugawu ninnu kɛra o ye ne ka furakisɛ de ye koyi siga t'o la Allahu akbar o la kɛnɛ kan yan a yɛrɛw tɔgɔ la an bɛ dugawu k'an faso ye Mali Allahu akbar o bɛ kɛ an b'a ɲini Ala fɛ se bɛ Ala min ye a yɛrɛw kama Mali Ala k'a basigi amin amin ala sɔn Mali Ala k'a suma amin amin ala sɔn jugu minnu bɛ fɛ ka an ka faso ci yarabi Ala ka don an n'u cɛ amin amin Ala ka don an n'u cɛ amin amin an ka cɛdenw Ala k'u se amin amin a taara kɔrɔna segira yɔrɔ o yɔrɔ Ala k'an ta k'a la hɛrɛ amin amin kumana min b'a ni ɲɔgɔn cɛ layidu 6 in don o don Allahu akbar an b'o layidu 6 an b'o baya kɛ an bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ inshallah n ti fila fara Ala kan n ti fila fara Ala kan n ti jɛnɛya kɛ n ti suɲɛli kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ Ala k'a minɛ Ala ka yafa n ma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar allahumma ansurna wansurna wahdina jami'an ila siratikal mustaqim salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ara ninnu bɛɛ kuncɛra nin cogoya in de la Borofinan Dɔlanci tɛrɛ bakan ka bɛn mɛkalo ale tile 11 ma san 2024 o la an bɛ dugawu de kɛ san 69 caman bɛ Ala bolo Ala k'o di nin cɛkɔrɔba ɲuman in ma Ala k'a kisi ka tanga ka bɔ jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma ka dugawu kɛ a ka denbaya bɛɛ ye Ala ka u ɲɛmɛ cɛkɔrɔba in na Ala ka an bɛɛ lajɛlen ɲɛmɛ ɲɔgɔn na a ye dugawu min kɛ jamana ye a ye dugawu min kɛ jamana in kɛrɛfɛ dugu ye Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ Ala ka jamana in kisi ka tanga ka bɔ jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma ka aw fo k'a waleɲuman dɔn nin waati in na aw fɛn fɛn de kun bɛ k'an lajɛ Sirifila jabaranin kan ka dugawu kɛ san wɛrɛ baaraw Ala k'o yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'Ala ka
mori